Ankabut aya binani ani durunana utlu ma huwa ilayka min kitab muhammadu kala ka fena femi ni alayo wahyu kika min alkitabi ngafina wa aqimis salat salijote amro ke pama mana ne ngala rama domo aya do adama de akamise nyetanju be dumo ko ba nyegelo be dum makala ndaw be bunu pon were ka ko do panga blala o kama ala sinaka banani tama ani kele era konna o ba so adama de degle do mana ibsinga boda ini fene trifete comme kele me azana ka kangala am borap mandina azana ka kenga monangala ka tamani ala ko hey ne de banada manama kila chugo nama fika qur'an aya jama nyani kata ka ne ado de gubila nga ma tayassara min alquran aw ma don wala tayassara mi no arimo ima bana chugo bi de lam ya lillah e de alhamdulillah ila samadu ibi de sola ata sabali angana ta tlunge feti kala kra ko yela mako be falay ni suratu muzammili aya ta ani konondo donya an kabutu aya binani ani duru suratu huduta amfle o aya damne erla kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin khabir alla ta'budu illa allah o kuma nyira dabalo fem ngamo aw kono fem rabatu fana kara alay muhammad de be kan fo mo wi John Bilali no Sayyidina Bilal abu bado ko fo darabu gunde wati dola ali seli weleto shinu ko mi ge sinu ya bulu sababu utafa ala krakado ko ado wi ele blalila seli weleto mo kundo kama koro ngala karanna ba kalamo ko blale ka harfu fo ko duwe ngadi ala e katama awta fo ko nyumaka daka ba ka fonna ni ana duskuna atwadi a juli kenaw ni a pasaw ni kolobe o ko ra ba fo ni sebe ba fo le mane ala jede aw mana ma fi ka fem fo albi na ya soro aw ba fe ka mo blakata wulungu to mi gono wala krap mi ma blakata e wala ma ay ma blakata e ap ma fo bilal na nyona ma manu mel silamo cela o do ni arab ka gwele mo la rabute ala ya blas rakaba faqra'u ma tayassara min alquran isel to koni amake tugo e kado ka fo atote sila konta bi micro la koni bi sali ngoni keto e fe alay amra kelim bewde di qur'an da qur'an dota hanno do ghayra ibana ba to do ibe kele kene kaw ibe tamasra law ala tafali alani ma tayassara min alquran o ngama ken dayisa o tabashiyo o itengon te muhammad tay o bifi abana innani lakum minhu nadhirun wa bashir ikado ni muhammad ye aw ye kabo ala yorala nazirun yesondran ke bayede o bashirun gonata be mi ande soja ala ka fasama dia ala ka hinami no labe me ka kono mi ni jeta inde kele nyo fana ni soja chey no soja di ba chey wa nastaghfiru rabbakum
waye ya fo ñini adaba ma fe alma de kananya kay ka ketani ka fotala aw ñi kasala kawye wala ma arama de meni ala keme ka ala sutra jugu ma bala aka cala astaghfirullah o to fo de ñaka to ka fo kumbala kaba ko de ala be kan mi fo an muhammad be kan mi fo ka alladi ala kara sallallahu alaihi wasallam ayra sigiro kele yana ka wuli ka banu na sahaba ba fo angumi astaghfirullah o fo amu dala kiran no fe fo chien ke me sigiro kele la yani ka wuli wati do chem bi olubla na yi sigiro mi yana ka wuli wa astaghfirullah min ala kirabo fo ak faram ngamo ay na tawarate dilal warate ala ne de kam homodi yemi ngla ka bla kana adama do welel ko nga ala adama de de ama ci woni ni na jonye ni fili jonye sigata la kodo ka ke kasa dala ci ko mi neto do kuma halbi merle de lay kam la sira ngala do an ngala kanu masero mi abla katay akono ka nga frega tak mala frega tay o kiyeum o ma nyimo nga astaghfirullah fo abita tlayro flana de la kadaka astaghfirullah al dakure dafladu wala ma kono fla akono flo o ye ala ne mi nge jugumana o ya fani nye mi nge jugumana ne ya do ne ma do ala o ya fani o ye duguma kono ye wala ma we daflo ye nini aw bega astaghfirullah fo be nye mi nge jugumana nyinana mira jugula ko jugula dabal jugula ala aya fani nene aw tabe kana minamo kana to asege kamine manyuma unda ala kama kaminu koro ku mino yerla sega juguma ke awlu ka astaghfirullah fo ko muhammad sallallahu alaihi wasallam o ejme ala me daraja mina ibulu doni famia ala kanu ala batu kula ala ye yi kemme ko min yade halbi do faroka o kuma ambe bi dakura kilebo nga olu ta bita sambe chugo mi oni on da bita duguma chugo mi oni ni mama diga wala wala li nala ko tastaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi tubi na adama ma fay ya tradi ya fo ni na adama fa ka se kana yorola mohod ma che keme sigiro ngele wala ma biolo bla o bi me adakono sungole nye wala nyuma dika wala nyuma ngele ka acaya ka tuigro ali tada do sumale o kale ala fe opma jango atli labanu astaghfirullah o foli ko caya nena o kanga ahgli tola anyera ye anga dimaya ye kabila ye dugu ye jamana nye kerengere yana dine ala dali masade ngami mana ala doma yeraw wala ma huma karamgo oleru ga astaghfirullah fo muhammadu tani kan ne ko laje ngamune karamgo ye anga astaghfirullah fo sisan o bla me da mi ngono o flani mina wurdi minge salatu do wala ma ala to wera do kafi do latifu do ngar ska nyine ndado abe kungo gwe wala ma abi la indo telia o min ninganga o dakuriya wa keleni kemen tan kelenge wala ma wa tan kelenge o damine
ame salatu ni astaghfirullah shen keme keme ko bla nyefe muso o kase kanga wurdi o kake asemere masangala yorola o nandlala o wurdi fanana o bakeleni kemen tan gele ma dafa wala ma o ba tan gele ni kemen tan gele ma dafa o mana ami astaghfirullah shen keme ani solo shen keme fana bla Allah bana o muso akana pruto yoro soro ko ba masangala yorola salatu ba nyefe astaghfirullah ba nyefe salatu ba ko fe astaghfirullah ba ko fe ni on ngorom go ka ngina nyman dalinye ke wala nyuma nye nga make ngala kamo amake mohor kamo amake nyere jorome nyere kun ka jurumuna atikola ayama ko tajola ala ka tamaga tando de nga nene awdo ba kata karamo amanga astaghfirullah fo nga mafo ka fo jurumene kar sala ay astaghfirullah dakurnya ye nafa mala ala bulu salatu daguray heramul ala bulu mana ni femla o chamanjala a masangala ka ngai troka amene blande ga ala la nga nyoru jiro kun jiro ndanyira kun na fiu ga korana ba kam mi vono no tekle de anala krasi giro klet mi vono tekle ndar na ba ka ngap mai vam so amma ko nyini ko jugu anya do ala tay ko yo eche ngala ra kanu anne ra joromen la halala ka asafullah wa maka suradu yalla ni no tekle de wonne ka cha amulu ga kamiri ra taketa wala fo nyeji be ka bopam astaghfirullah o ka do ngoram o fede o ka soro mi me ka nyini ala fe yo de ku vi kunje mi me ka nyine fo yo de itashi ira ga halawla ke wala laje iki shi laje atoto majuli e julge masa astaghfirullah foni na magoto konta nga kelen de boli nga kelen de bokka koy on ne astaghfirullah yere ni je kele ni be ko stiga baklenye kana ka ya foni ni ya foni juli ya foni kolo fajibi korokore kala wa asra miriya tara ketaw ni fotawla ka shiha kelaje ka temeno laje ka walula na ka chodi wasafula shen kele wala ma shen saba o be korosti ga bakele me ni la halami wo ayafo jumu yara miriya tala yare ne doke o yaf ayu miriya te ala ko nya makele ngete fasai do nga gurai ata kwala fiu niame Imam Mahdi ka wala dala ko kolositigo e ko aw ba sebela wa ye e be dade ni masa fe mi rature ko ne mana yo dado ma e bina toj me da kibo fo ka dado ni no abe dolawo nga danyi na ta sebe ma yambulu de muna yira bi na ko de layni we ya ulube yoromi mana min miri areka kewalo la ka astaghfirullah fo danyin nawo ito bode ale sarade tay nguriyara ayafa akuluna pasaw ni jolu ani semew o be borata ngalama ngayte yage kata ba fu ni ne ngu yirata foi era nyamala ka faka buray wala kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala ka sahabaw lu ka wurdi ni nina o ka wurdi mi wo nyona wende lu madani nga o ka dakura dama do o ba soro asira o kolonu usonu atwadi usema mo ka ba kada ko be ka tashi a foto ga tashi an miriya o tenene tala kenga nya karamo ko funda wa mi baraw de blasrani astaghfirullah ni salatu kan ta astaghfirullah kan ta an yuru ka juru mo juro tana yere ngame mo ko mi na ala fe muso ka mi na ala fe ala ko ani che afenyi na ngala nyina ta karamo wallahi la kale bana ayadi alamona fi sabilillah ayadi alamo
o bo karamo da kono karamo era ta de ala mo o ere bida sigi jino kiyama do e ko mo ka de ala mo era ma di o kama la krama kete de ay era pa ke fole to bala de nga angaro to shuga kaka an baraja la kable gam jan o barata ve ko jubi ko kono mi jan taw ve ko akablo kono o kasro beni gam jan de wuli ne to tafaya era mi tafaya re be todi karma ko ni aya yin an ladi hanni ku hu mala kala malu bala nga bulo fa benne no tagan nyora indila nga na nyina nyira ko summa tubu ay say kana alayhi ana ya'lamu yumattiukum no kara masabda mutaka aw ye mata anda mutami hasanan no be ganyu manye ila ajalin kata sewatu mo musamman min go baledo matito ya bada bada de ha ko ne ayasi ko ka to tike ya ka karmo gamma bu ya tigo to padun ay wati dum godo so ni bi wole masaybe o yuti kullu zi fallin fallahu ko fasamandi ya tigi bega fasamandi ya di bayi ale ala de on yeddo tay adon afo masanya tura kro o kuma ala tanu ale masay fana deli ala de yatigi ka foy bi nyangoni yani hasidiani debal joyo ko go tache o ala ko mami fa yera fa abene bulusa ngo ede ka ala ne ale ka ala ne fana ta ala ne mele ko me daw ne de da woni tatiba anyini fesa nga eto ke ewo kibin tache anga bara nyam yorofle wa in tawallaw akunu murtira umiga ladil kayme fa inni akhafu alaykum azaba yawmin kabir aywa alakra ko naw murtira melal kam wala nama barako ka akoni muhammad joroledu aw kunga domi no la jaba kabo wana baraka nga ketay ngoni la jaba be ba bil babe aw kono no joromo dolade ila allah marjuukum abana saykana ala yorla wa huwa ala kulli shay'in qadirun sebe alay fe bela jelen kalika ni mi nyaaja o masadu badew siginyon kabila dew mi ladliye mi nyashi am bela jelema abade nama afade nama adu wono de nama o kara che o kara muso ala ko ala bi don so dowlati ka fa ko gadne ala yote wala ma fenne ala mote mo ka kaw to la jarabi kale fana la jarabi of mano suga kara akwa kana fo abi atila ma dabali wala ma kayine ka ba ko che akano kesa abena ala de bulu ne diatigi ni ba fe anyini be ngani masamiye ni ngele kadimi mo o de nja wa nyaado mako fana la jarama fana bina mina chodi afana dira emimo ifade nguna ibade nguna gadude nguna fasamandi ala dawlala donina fama yala ala ko maki ko loside ibni kama yango kuna wa terebina yera majigi foka taw kaba ko yerla nga wira manga kaba ko ila ema bodu ne kono wa ima shimi ambe bulu termina ngle kono mana ne taraka fama en naflo tigi dawlati ko ma e akina fo ere daraja kabo duimo wal ma shiara do be bete do bo kabo wa shiamo do bo kam yenga mo alani ala wal ma do bu taw jago he dray ala ko one mindi mo enyi gero la sage ini che bina zora ni ajme dawa kalena na ala yiso ki korota ibora dumi ngona ibora kabila mina inu mbora nyana kana to iki yero korota mosa ngano maga fiyo ati doka le famay adoka le na flotigi ala ti doka telefon ta arata fa ka yoro do ere arata fa bulmo kona fa fe
wala ko ñe la jarabi naye ga kemado ibita mina naye de wala jarabi bete ne amma dimo ya kika to kina fo faludo kika kina fo fugarudo kika kina fo mujiya ay dirimo ke la jarabi naye olu fana bil la jarabi nere be mi no karta to de ne bisemi ka ngaw nata bakra ho ala ko nyaado bari kado ka folla ni metate ne masaya kede o kuma ebo yelmi ka ni sabalda katla ga doga ti lama ala ko ikabara isor rafle nga on ga ko kan nga ikomi ala ya ni chomi de o ala de ko ala kara de ko ni ladil ka min ala yo fane na ma ke de sigida wala kabila wala du kono jamana kono ko wati nyana bokoy la jaba bil ba abno ya nyana kada ka mashitna to be se kata ala yorla ala innahum yasununa sudurahum liyastaghfu minhu ala karami min ndagura duma nubo badiya dalla sigiya dalla kabila dalla adama de dalla ki kado ka fo ya na sa dure ala usungu kodoti chen ana he ana ka kuma chama vle bu ko shamo muso ku do ala hina yastawshawna siyabahum watimi obu ka finu jugoro wala bo finu do ala ko ne ala be ya to ne ala be feno o be ka min dugo na be ka min bangi abadu ne ala la ci ko di ay e ka wi dugo muhammad la e dugo to de ne ala la innahu alimun bi zati suduri ay ko femi med suguna ne masabo kalamo mate be ka min dugo do ne fop mate be ka min bangi o ku yaji me wa ma min dabatin illa ala allah rizquha akwanya bala de daba shite ni ala yo da ni ma fen shite illa ala allah rizquha fa ka soro o kabbalu o lati ya min ma sangala fe ni ma fen tey ni ala yo da fa ka soro ne jome no kabbalu de o gersi ka ko o du ko ka fen tey sawon la fe manate illa ala allah rizquha o yala mustaqarraha adaba mina wati kungurunga yoromi wa mustawdaha anabina bada ke yoromi masay men bele jele do kullun fi kitabin mubinin nim bele jele dandiga le do wala le do kafe kono mini o wala le do هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام masanye masaye ale dalige sangulu andu kulula sanga woro kono wa kana arshuhu ala almai ala kam masaya o mejika bora daba minu fa mana sanve dagurinya daba far suguma fe jiri fere me na bisa kata jigo o febe minni hanni a mago jo chogo jila o te kelingoni ga ka fonni ma fedo be ko ji o mabula wala ma o ti tay ka jila o be mi o kama ala ko dagura kelena ne ni ma fe beda ka bo jila wa khalaqna min al-ma'i kulli shay'in hayyin febe ni ma febe o nala ko akam rab me jiga ni ma de photo do anyi ni ma febe dara ka bo jila ana ma de reto anyi rubo do sa kaba ko masaro de ni wana mbe jidete ni ji borana barabana peu o kolo jalami no to kasagin fana o fana la bella sule ji ala ka dame kaba ko may mashita chugani do ala ko
wa nima fe be dara ko bale de la manala ko ya kena arshu ala alma ba go gindo parata anye ka ko anga dalinya kana farko leena aka marabanga babo de no fe liyabluwakum ayyukum ahsanu amala ko dali karanne ala kon fesa kana bla kenaka ka dazi ka bo bonyana kasro bella sule jiñe nana dal kuraga ka bo jina ka ake fenyana ma wo fo ma nyongo ko ma ba fo ko ngala kele muda ko nga adabrane ala fe ka alla jarabi jeni mina nyumange wala in qulta innakum lamawsuna min ba'd al-maut wa ni ko umma kele umma saka fo aywa saya ko fa bi kunu de la yaqul lana allazina kafaru in hadha illa sirrun mubin ma min le menatu ko mu saya ko be kunira de chen amal make ka ko innani nyel halanna ngip mel halado de kono e boro la tudi kabini ba jila halala ala ko ngam rabiga ni daga bo jindila kan ke kaba ko era taro ka fi bora jila ere ono masakale ko wa ina nabla halam nan fe no nyana me chuwa do mana ibina bo kono no yesa sa fana ko ma mini kuno e ko bi ke chodi ko ka tashi bala dire iborami ay ni makale ko ni ay chow gonda foye ya toidi do sumo mo gonda chen wala ina akharnahum al'adaba ila ummatin ma'dudatin alako la jamino kangu poro ni anye ko talo ka bumo kata se wati mo wati ni ahaga bido de yaqulun ma yahbisu ma kele mun dula ka me ngana mo amna ko na ma to dalam na ngeta na ma to amna alam na keta ko mana wala jaba be mi amo boblewa na mo to ko rago ala na so ki sebe jaba la ma so akala jaba mana sa ala yawma yatihim laysa matrufan anhu ma wa haqabhum ma kanu bihi yasazuna ala ko ubu to la sa akodo min na binan nawmo mulla kataka da ko ofendi sorode وهكذا ما كانوا بيستهزئون أو مو ينبر بولي ميغا تشيدي nga kumola kadali kauna na mato nakata nama nakata aku bina uyu marabo famino na obinu halaki wala obinu koli ko nyaar ma dere kala halade ko kawila wali fobi ambetande andlo ka gele anya ko kajja wala in azaqna al insana minna rahmatan akonne alay adamadeni ninye nemo kai ka hera kai summa naza'na minhu hera anu dawla anu tokatiya o kofe ne alanna nganne may mboshi innahu la yausul kafur bati hakika do ajigi tige ani abige ma jigi tigele mba ala ga hena wo ma kafir ba kabi ko de ka foka miri folla ne pe mi ngawa nya kata ka keta o ma ne ma sorola masaya dine de mo o no masana namne mingale mena do masayenga ale mi nya boshi wala de yadi baye yadi ne mo folop ma mi ne ma foyi kai o minu me ne minu me nyove no lu siri men na do olu ma fengala o binana namne ene ba baraka dakada ka o ande sendila wala rabbi ko foya ay de ko arma de tisenna de abi chwale kadi illa gujilin febe o no basro folo ko mo yasro tisingo ke o kasro
fendiriya physiquement no ye farikolo ta ɲɛ no ye diɲɛ yɛrɛ nafa nu ye o ye kelen ye ala dɔ ni ala nɔɔrɔ ni ala barika ala maya o fana bɛ ten yahudiyaw u ka gafe ni ala lajɛ waso kumaw bɛ u yɛrɛ ka waso kumaw ni yɛrɛjira kumaw kuranɛ sɛgɛrɛw ka k'u ka lahalaya fɔ an ɲɛna anw ye kiramɔdenw ye i b'a daminɛ na fɔ a bɛ nabi ɲuman bɛ nabi ɲuman a si t'a la min tɛ nabi ɲuman ye anw de ye ala ka siya wolomanenw ye siya kɛrɛnkɛrɛnnenw u y'o bɛ fɔ ka ban tuma min ala ko payi a kumana sa dɛ wa n ye ala jarabi n taara muhamadu bɔ larabuw la olu bolo larabuw yɛrɛ tɔgɔ tɛ man ka f'olu ye fiyewu adamadenya yɛrɛ la ka d'a kan u bɛɛ bɔra burama na nka larabuw bɔra ismail la olu bɔra isaka la o tuma o fadenya ɲango ala fɔrɔla ka nɛɛmatigiya suru olu kan o tuma olu kɔni ye ismail bɔra ninnu kɔni kɛ faliw yɛrɛ ye sa kɛrɛnkɛrɛn arabu ɔ tilalen kɔrɔ kɔni kuma bɛ fɔ la ala taara a ka kɛra o la fasamadi ka se k'o tɛ o bɔ sɛ lankolonba in na o don yahudaw jɔra jɔyɔrɔ min na ala filɛ k'o fɔ nin ye ale ka nɛɛma in a kelen kɔrɔ k'a kuru ka b'u bolo o kun kan ka jɔyɔrɔ kan ka kɛ ala barika da ala tanu ala ni y'anw jɔ yahudiya kelen a b'a ta ka kira fɔ ka taa dakolo ja ala e y'o kɛ anw ye e y'o kɛ anw ye e y'o kɛ anw faw ye e y'o kɛ anw ka siya ye anw ma foyi d'i ma bisa ne nana ka taa cidenw bɛ yɛrɛ fasamandi ka t'o bɔ siya lankolonba in na ala o ma bala anw na anw fana ma fɛn kɛ ye o tuma barika ye tɛmɛnen na an tɛ kɛ fitiriwale ma ala nin kun ka bɔ olu da san ko abada ala o de don wa an yɛrɛ bɔra a kɔ dɛ an tɛ i ka ko yɛrɛ la bilen fiyewu i bɛ ne kan an t'a la bilen fiyewu an ka tugu ɲɔgɔn dɔn o tɛ se ka kɛ o ala yahudaw jɔyɔrɔ kɛra o de ala filɛ k'o fɔ yan la ya'usun kafur a bɛ kɛ fitiri wɛrɛ ba ye ala ma i n'a fɔ ala ma nɛɛma k'a ye ka kɔrɔ k'a sɔrɔ nin de kɛra u ye koyi i bɛ kira fɛn fɛn dɔw kala kuranɛ kɔnɔ o bɔrɔ a bɛɛ olu ye o y'a dara ka kafa ka jama kojugu fɔ kuma fɔ bolo siya bɛɛ ma ala ko payi aw yɛrɛ bolo siya min n'o ka fisa u ka kolo siya bɛɛ ye dɛ wa n datɔ filɛ ye taara bolo arabu la piyan o ye ala maaya ala nɔɔrɔtigiya o ye nin ye an ka diɲɛ sɔrɔ ni o yɛrɛ ka jigi o fana bɛ taa a b'i bolo ala ko i nɔ tɛ ne ye lajara bɛ na n'a nana minɛ sa o tuma na o ala kelen ta i y'a di ne ma ne ma foyi k'i ye minnu siri kun bɛ na ne ma fɔ o ye hɔrɔn ma fɔ o danbe la nka olu sira na san caman bi ne nana minɛ k'a di dɔ wɛrɛ ma walama ni ne nana ne ta minɛ ala min fɔ tɛmɛnen na a baraka ye kunu hadamaden tɛ bɔ k'a sɔrɔ an yɛrɛw ka jeliw olu bɛ nin sira jira n'aw ka kuma kɔnɔ kosɛbɛ hali ma min kɛ kunu u b'o fɔ k'i ye nin kɛ kunu a ma kɛ cogo cogo n'i ma mɛn kunu bi ta ye tɛn'o kɛ saba an ka ko dilanko ka ɲi dɛ ala y'o sira de jira suratul fatiha kɔnɔ nka ala ta ye tiɲɛ a y'a k'an ye de nka jeliw kɔni b'a namara ka i diyagoya yɛlɛ sanfɛ i fana tɛ sɔn ka jigi bilen n'i ma dɔ de i ma foyi kɛ kunu koyi nka o b'a fɔ i fa y'a kɛ i b'a kɛ hali ni fa ma fɛn kɛ mɔgɔ ma fɛn kɛ e kɔni tɛna dɔɔnin di sa wa nka adamaden tɛ se n'a ni ala ni ɲɔgɔn cɛ fiyewu walain azaqnahum nama ba'da darra ako galiya ni toro ko fesa ako ne ala nan ne makay masatu toro min no kunye asba ko dere la yaqulanna dhaba sayyatu anni innahu la farhun fakhur doñe ne ma ko fe wala ma kortal ko fe majigi ne ma ko fe ne ma ne ngani gulani torno fo la bana o bejele ko fe ko ale alabina nema turu do ko bana ko fe nyego ko fe kasara baw ko fe ale alabina atwadi nema turu korate olu tigila maw fana kala alabina tugodi ko le yakulna ko tigila maw olu fana ka dagura fe zahaba sayyatu anni
ga jurumuni ga ko juna betara sisa innahu la farfun fakhur waso banjiya ano janga munjiya ako fana bi o de la o kasro ani jurumu ya fata fangale be ani mu yeni ga ala la o te fangale be la jarabi do o sisa a flash tani ka kwana ngabe kan boka ajira adama de la hey ko yene ala de tay la tiga de benebulu auta tiga bay niya te kabla yoro min jari abito kono fonga do ratige ande ba men mo jiya ko la tiga te chen kasro a jaranyo abeti ama janyo abeti jemba mun ala kala te don atama shi sabula nabe fanda zawla nyama sro akunya bana sa cho begi lafiya ga fanda wa tambulo wona dodo biga cho ala nga sasa akunya ga ba ala ko albi ma de shi famo fana bo cho kelela la law bina na sro sebuye nyama sro akoni to dablala nga ala kula atashi bulo abebe la harami gono nigal latige nyeshine do mo yani watije ma yela mari tamashi bulo ma ni gbeleyani banaw ni kasaraw no nyeshi mimo ala ko kana daguriya kunda fo ne de yelma masai nana nema fara dimo kana singa iyara senani kam masibani ka alamaya kibio o dallu ko la ne ba turi ngoro ibene ala fe tena ala fe ko ndo lajede market ne pian ko de fenigi chama mi mo be ala la alu ba ka kala yira ba fo ka murti ala mo bu na flo de chaya o fana keme le jarabli bayo utila mo o lutti se gala mo fiu o fo de mo kuna ko yabba kamo ala kara da kurina ko la jarabili flam me je kono soro ani koli soro famayani na flotiya o be soro ala kara ko o la jarabili tigi maw o tigi o la boba ka dogo o kora ni yol joma bagale mi ki yola makile soro famaya o yala kala jarabi me ka nyeshi o tigla mo ya o tado ku ala note nafo wala utaye ala kay o yoro ka kesian ka kuya ani kodon o ba ko de wo fetu ku fe ni manable fana kara doni bal mo ko hakebe taraki fandaw nyayi togo wala ko o la jarabi li tigiw boba ka dogolula la jarabi flana o ye gweleya nama yɛrɛ kɔnɔ fandanya kɔmaya wala kira ko a ko o tigilamaw olu la bɔbaw ka ca ka da ka kuma bɛɛ o bɛ kasi la ala dala nka dɔɔni hali inshallah fɔ o bɛɛ kɔni an bɛ laada sigi de o kɔ tɛ olu ka inshallah tɛ inshallah dɛ ka da ka inshallah ni ala sɔnna a ma a kɔrɔ de tɛ nka olu yɛrɛ bolo o b'o fɔ ka da k'a bɛ fɔ kɔntɛ foyi o yɛrɛ kɔfɛ a bolo d'a ma cogo komi a programme cogo min non sans doute ça ira donc inchallah o fɔ laadala o fɛ imam Mahdi b'a lakale ala ka maa ɲuman dɔ bɛ sirada la nafolotigi dɔ tɛmɛ dɔ a ye foli kɛ nka a fana tɛ a dɔn ni maa min ye ko ne foli kɛ karisa i bɛ taa min n bɛ taa nin san sugu la ka na awɔ ko i ka teli ko on kɛ k'o ka ca o fɔ sa inshallah ko mun fɛn min ko ɲɛ b'a la inshallah o cogo di bisimila a taara a y'a ka fɛn bolo dalenw bɛɛ kɛ ɲɔgɔn kan ka ban
ka bulu blakun fasai alamay nya bala abina ko gura ka tali korole chow ka kra churi inshallah amita ne ko kra churi ko inshallah ko nya do musai pako ebitime wati mi anya folige nugo ikatali ko ita sala ko ebisegi sisa nungo da gura inshallah ko inshallah taala o sisa ibe segila nugo kra churi ka inshallah ala ka joya jirala o wa fendigi fama o ka inshallah fo ben ta fo ere weru nyabala abulu damo foto mi cenjo ko tala o manyi nabi ka ala ko fendiga may de fama may ni ngo may ni yoro ne ko do atibla mi mazra chiga abi nyina ala ko pew nga fandawa pa ba ala ka dala ko ay pa ba ala ka dala ala ni ma kata agwamade abna kalle buye ala ala kara ko tigi olula atwadi boba de kacha ala bulu mami tula ko to de ni kuna ko yate ina la che era bitula kuna zro ko yeso fema la kama ka daba ko mo ikana nyina le ko ododo abana o kama la kara ko nabine nyini ene nyini fanda o jela atine soro fama o fi atine atwadi na fuluti ko fi ay kada ko nyine ma ala ko lati ko fay wer ka fer baw nu ka intelligence o debi neno lute kuru ngel ngono illa allazina sabaru wa amilu salihati ako fona kira mo wisa minu nolu kira sabale jonye ka woli nyuma nge ulaika lahum maghfiratun ya fabuli wa ajrun an sara kabirun min gabu o ka sabali ka woli nyuma nge mo de ke ba ka do na bulu tigiti sabali famati sabali ka sabali pati aba jira la de kwala de fama ba jira ko fama fe anga jamana yi abai daga mi gono tawa fanda ta bashi fama fe abina fo anyeni ga yira ba ko chendo fama tle mitla ga janga ka ya fa ni ga etay ni mo katla feno ga yi abda wara di juju mo ko gura ka kan galo yi akwa ga chen fana mali justice ube sambi chama bondelata kiti unya bi fo ye era ba fo ne mali kono wa ningiri tigara yoro jume malde do wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un fanda gani umbul sakata yoro be nyashiti soro o nyaji dama mbome mali kono ya ni digla mo fe ka adanga do aduskuna ka danga do neguna fona soro ne ma zenga do nyato alamo ala ka keta ubi joni mina ala ko ndefta fo la roshila ne chayra mali kono ko jamana indoro la de mali critique law subhanallah amri sambi soronna ay sabali ngadoru dacho kamo oluti samo fiyo ngawe zani ngele yow cela de subhanallah ni jo ma ba kele bitaw kele bewde soro misala la seguba trawre ale ka dura de ta o ta wala ma dura ale ya o kalandige nyado ni yo ba ese konguru rape konguru kunde pita stage de ke falo ale tra metri mi nga bureau la atwari étude la sahila mais kan mi bagne 89 diso wero ye so wo ko nya ye naflo be ka soro chugo mina akon nene ala cende segan ge de yo kala ke aya ka bigi bla
kana san gonondo ge ki sigi ako disa barange ka kala ka bampu kata wori yo toide abeka soro soro tugo juamina fantanu na tugo min kalo ka tugo mi ako disa kan ge so ko tarabera tlo bena bita san gonondo kati si kati sanafara utlo bala adone do Brahma jakte ala ka hinena no ya ahmadiya ma fuloy kati sanafara albami segu jakte o denga folotlu seguba ku se fanati bay o konana seguba trawre aye larabu alphabet kala ko qur'ane alphabet kala fo ta ba on woni segi kana dondo nyona kana qur'ane kala iba ko ay do kala wala madrasa ke katla kana wala seven damina wala ka iba ko ko lete samu no nego kana moriya yere ala ka ba ko musayde iba ko ma ko ge kana ke kulu wala dunge ye ka kaba ko yo kono ni ndese ka biro ke blede atalla bana ko vacataire wa o bila wala karam wa mun da kata buri wona kata se ko balla bano de la akonte se ka barange abe CBC sa duguba yɛrɛ kasa cira segu banu kɔrɔ an min ye kala kɛ ɲɔgɔn fɛ u ɲɛna n'a ka lahalaya kɔ dɔ de taara ci dɔ la burusi kɔnɔ sibi ka taa ye ka taa bala la a ko segu ba ko ne do kɛ k'a kɛra mun de b'i la a ko foyi iye mais place bɛ yen o y'a sɔrɔ progrès do a ko ne wa a ko n tɛ se ka wari in don ala ye n da cogo na walahi n tɛ se a ye ko bɛɛ kɛ a ko bada bi il est directeur de l'école bi est-ce que a ma taa retraite yɛrɛ la wa a tulo bɛ na e k'i miiri o waati la bɛni fo sisan jamana bɛ o dungo juguya de la ka fa bɛɛ kɛ fitinɛ ye fa bɛɛ halaki ka bila ka daga critique la e bɛ n'a fɔ ala n'i y'a bila yɔrɔ subhanallah kojuguba critique in ye jɔyɔrɔ juguba hal garza gena président ma gena président a bɛɛ olu de nɔ ye donc jamana halakili k'a tura ka n'i y'a sen ka taa i bɛ taa olu sema sɔrɔ a la a bɛ cogo di bi ila le sabaru ka sabali ayi dɛ ale y'a ta minɛ taw a b'i kɛ tiɲɛ kɛ nkalon ye k'a yɛrɛ sɔrɔ fiɲɛ ala de ko minnu m'a kɛ ten ko ale ka yafa b'olu ye wasaraba b'u ye anw da m'a kɛ ten dɛ ala o ma se fiyewu o ma se ka diɲɛ nafolo ye ka to yen o ma se ka tiɲɛ fɔ a tɔgɔ di kiriw la dɛ lɛɲɛkolo filɛ nin ye bi n'i y'a ye n'i y'o maaw jɔ ba kelen pewu seguba kabini stage ale ye k'a fɔ nin tɛ se ka kɛ nka min ye kalan kɛ o y'a kɛ programme tɛrɛkɛrɛriw ye Allahu akbaru kiyama tɛ ja nka u bɛ ka kɛ b'a fɔ ko kiyama yɛrɛ tɛ yen فلعلك تارك بعد الذي يوحى إليك وضائق به صدرك أن يقولوا لولا أنزل عليه كنز أو جاء معه ملك إنما أنت نذير ألا كم هذا أكوي جبالة ده أكوي شو ده كنا تفوي ni nga blai fe fena femini ala yo wahay kika kadaka edi sugu be ka koro be ki toro nu ka dakure an yakuru laula unzila alayhi kanzun na ko ne ala be nyobe aduna na bot muna atodi sanu dengaw ni wara de santu muna sanu denga ta fe ambe ka lafiya atlo ben na de
cebe kana wele ka taala ma abaka albi jende ya ta ko muna sanu dinga dugule do tabulu wala ko kabulu kenaka aw jaa maahu malakun wala ma be malaikum fana muna malaikere do tinga ka kare fanga to goyi ni buma de foraka fo ala ko muhammad mo ni be ka fo netlo bala ni nganato ko ikane ka dakurinya do fo balito ide ko kada ko be kan mi nyinno o to de ne ala mo ki ay ibla la yoromi toy inma anta nazirun hey ladli kala de ko kunda maw kanoja kanato ko bo kasraka wallahu ala kulli shay'in qadir wa wakilun allah subhanahu wa ta'ala febe ale de abe shire wala ba be kalamo wala da be wakilu afoita ka kala nyinam am yaquluna iftara wala ma baba ka fo ko nyere madla no cien ke seklen dala qul fatu bi ashri suwar mislihi muftariyatin aha onna ko madla le no ko nyena dre afo ku kanani weru ka kuma dila sura tanyona sulanda nyona kuma dlale ku weru kana no isake ko me dlal do ka ba etari tay la jogomi o kuma weru kajje kata sulanda la kana no unaro ka fo dlalite adama de ka kuma na la ka kuma kelendo qul fatu bi ashri suwar muftariyatin mislihi aw kotte ko gole ko muhammadu tara de dibila kan nun la kana wala makata ko sogo be kata la kana wala makata ter do ko yon kad la kana ko ayru kana ni atay nyona sulandan lale ka ba yere yor la de wadu man sadatu min dunillahi muhammad tay ko bora ala fa ala ko ala ko ta iko me ngala ko tawtayna aw fana ka tay la kana nay nga kana de men ngala fede wadu man sadatu min dunillahi in kuntum sadiqina nasra chati abna dora ka fo ma no ngone illa go shilip ma ni dilale no aru kada do lage arama de tikan la ambal mo fa lam yastajibu lakum falamu abna ala toy ka hakilima munu aka jominu aka tokotigi minu aka shitana minu na bina olu hakilaw ni ka pama ko ni ka bi qur'ana jonodla aku tuna se ka ajabi koy uti se ka demen nan falamu na ya do tuna se ka demo ma demo tuna se ka ajabi falamu ayado annama ka fo muhammadu tayne unzila ajina bi ilmi la ina alaga donde wa la ilaha illa huwa wa armade mangay tetru foye o yan kanu fana karale de fala antum muslimuna o yala aba yere kulu muhammadu nyewa tarabe todi atna do saka fo armade ngode ngala ko do iko ba ayru ka dese kana na nyana ye o ya jara la ka fo ngala ko do ma ko te ko op mata ko la isa ñorayna do bi wole ke ko do be man ko kemit ko kemiti wadre kenti ndado faj mendo ku ga manga chayame ku be ka dimsenu mbodina na kada ku ka bara be me qur'ane dogal ni muhammad ya nenni mo andine shabel ile ko lu be korole de ka mami ga bara bena ma ba doyani dina ma doyamo akanga mo votigi amana ganda sara doyel lawa ay wotigal ma sara be ala bulu o timere o bito akama ba nenni ma ba doya o biciro ko ngolo kono ala to jamma shila aha na ya soro sebe mawdo ko kisabu bulu ani shetana me nyobe o ko muhammad tande chen ni ne chen o pumana chen wida nyo ngoro sisa ngande wara tul da kono la gusiliko akanga muge o ku bora korle minuna ma ba minuna lu bora atore bamania kele ko pumana ko ni el rabu ka fene an la rabu taala kelena yala olu ku be korle mi o korle jumoni maliko na ima korle ta chugo ibita soro korle ndigi anaka korle ndigi abi wali ma ba bonya wali ma min da ma ba bo bonya
mali fambe nan nogoya o tey jango kulu ka fwa shati yerla ay na ba nyeji che kore mama bina aka jamana kono ay ko nyeji che baye aya buya ono ko bo koro leka taraka koro kulu ka fwa de kasinga ta o tabe ma ba do ayra mo ma minu ni ya ngawte o do be koro le jono fe ama bo ngama koro la de aw ye nyebon tamana ye dunu makala ndaw nyaaye ngana la sana do ni mi farala time mama ko nga bara bena ma baw dogalika ala mo dogalika ke de be ma koro ko te ma koro ko de anga ma koro ma apada atwa de dunu baw doya umma ala ma doya to ga sirai on day tay no manga ubike on day tay no ngana ko re be ubita muru takana bla barawla ubuga ba manela nga ita ke o muhammadu ire dogali amma fo minu njorome andi bisani minu ko be kataw fafe ma min dara man na fafe adonga fo shitila wa shitika kola ala ti barka do ala fiu anga zika laje ubemi alu yorota do ere jenu ndo u faso jeni u ku bokana kage nu yera fo sisa ne de karsa ka bakar sala karsa jime ay fo ne kra nyamo de du kono konto yo karsa mi fo ma babu yana de kunyo e de ko kibo no fay to no fede ku ka bokane kade e la sulute femina jujobe mi ngado joro le mbado ala ku ka far koy ka do walu ngat ga jabi bismillah kana to kono ko ala koy ngaloy de onga nu wira bla kana ka fami anado minu on gan de segeme ka bokane ga foga toga feno ke ka lago shilu ke aga fen do di facebook wa o se ba ko yoro yere blewa anga jomana ya administration be facebook era kaisa kuluba be duguti so be ka fe be halaki amaba se ba yoro do karata chenro de ni mami zira kara amaba akora ka fo se ba ko te أم يقولون افتر ودفروا من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها ما رده ويسا ala kusani ma min ga layini kɛra diɲɛ denya in ne diɲɛ sɔrɔ diɲɛ tɔgɔ a n'a masiri nuwafi ilayhim amalahum fiha a ko honge a ko de o da le du ye ko o saba ro kadre na ka fu yala mai bobo mi on diɲɛ sɔrɔ ni tɔgɔ ano yɛrɛ tɛ olu ka baara ɲɛmi mun de do a kɔrɔ ye maa min lakodɔnnen a ka alamaya la diɲɛ bɛɛ farafini fara jala hali farajɛw n'u ka maa dɔgɔya o ye muhamadu ni sanfɛ o y'o bɛɛ ka bonya d'a ma n'a bɛ taa jɛkulusi ko isa n'o muhamadu ni o kɛrɛma in yɛrɛ fɛ k'o bɛɛ dɔgɔya e bɛ mun nɔfɛ diɲɛ kɔ e bɛ mun nɔfɛ tɔgɔ kɔ ala ko nuwafi ilayhim amalahum ko a ka baaraw dafalen an m'o d'a ma dɛrɛ a ye tɛmɛ a fɛ wa fiha la yubkhasuna ay atiga bashe filo kana dase foy taga foy jaay tama fe ulaika allazina laysa lahum fil akhirati illa an-nar ko tiglamo jodo foy tu yatasma ko kada ka mo foy ke fatasma bara e ma ba min nenni e ma ba min noya e ma ba min lebu o ma bay ma joldu su gene ka kanu ma million o ye tasma do be duskuna ko be duskashi o tasma ne ala ko kiyamatu do iribta do kono kada ke kabara beno de mo kemetiu atlo benna isa bitaw bi burja musa bitaw bi burja mohor bitaw bi burja ala ma fe la de ko do je kono o bi do be ko awro e genuñi amma bobo manana bamanate ma doya bamanate ma ballebu amma bo cina fola cina fo bete amma bo miengala amma bo bobola
awo bosula aw de borami nya fo romi dunu bakala ndaw dum wa ñaglem jujo tala kada ka bi korole min fo o be ko yema babu yana wi misamo ngolo vargo be mangwale doy ngolo kulubali fama wiye misifi nono ne misjen nono ko nyami ko mbal don ba ko dina ka anyana bo sami aledi abo nyona misamo ngolo gona tabe misri bina jo kadula era taran bulo faray kasoro abisa ka moru godo ngamo ke ko anu lu de sa kelenga ni moru de bonya amu doya ne be kan mi wo nyira ka dudo misamo suni ngolo kulubali bangolo nera faga misir jo misir folo nera faade ajo are tarani wari ay toli bo kitla tan wara wara tara kanaga ngako manga kawa unde de trouble de ayo fo ay karmo ko buya aw ko kayo lu de yorajme aw yorajme ba manande ni ay yoro fayna ba manan gwale beye moru buya nda tay no e chen ngakaw doya o te olu ka bare misa ko tlubena sunu ko tlubena sogala flado bet lubena nabi don yo kulwale don e jarawe ni ngara pia ko bene de kadaka ni ngara ne ranyana ofma ka be korole ka yo bwede anga ambe korole mindo olute ma dogale olute dina dogale wi olu be ka boya dimo o manga ni ko kiwi data be sa o bu bolo shinyana an yi korole mun do yodi nga kata aw sigi ma bato ya ka ay misika ka aw ma bo lula mo ba nyegelo nyaaye dun ba kala ndaw nyaaye wa da bi ci atimere أولئك ليس لهم في الآخرة إلا النار وبدت ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا جعل رابع فوق أكو كبارا فين أبى دوني دوجينا ني على بلو باطل ما كانوا يعملون تفويلا ولا كندانغو أيا رنا لباو ما بلغوش لا على كايني كتلا كو أو بي كوروليغا كوروليج مي كورولي فويته bamana maningala flala nyengala sinafala ni boyate ni kibi dande masa Allah bu yere jiraila ali bi me bamana kodo bi wulo fokata shije la hala do wetwa kala manga nati lama nana damatame o ba jira yere la de nu ya sigi blo kono domodo la o ba jira la ngadda de nanga kujuli atina vande srado so jiba kujuli korte kata srado ifa be karsala ite yangai o do ita chendo de sa o tip ma fiu fe ga dande me naw na ma ke ma banene ka bora lula ay ngalo tigede أفمن كان على بينة من ربه ويتلو شاهد منه أقوى مهر كوينا أو بابو كابو دل لغو شبي إيسا كوينا موسى كوينا وبكرا بدك كوي
ako mami ni abed dalu kene maga ka wada ma yorola ala kira ka dalu kele de kasra ka kari ya ben melaw na ko zira suratu na surangelenya ka fo ayron la ay mo ayan muhammad tada nyongora ma bawa atoge fo Allah bushi la bushite ka atoya o munye ala ko way ka do muhammad be dalu kene mande ka wada ma yorola aka dalu kene ma fo ta do ko le mel ngati wuli na ko yoro dula ayna ni sulan danye aba ko dula ayna ni ayat kili nasra kan na nyora wala may na sulan kili nyo be dula wa yatluhu shahidun minhu wa ka foko muhammad tamana ko da mata ko ki ka do ka fo he shere do ba ko fe kana ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة شير بن محمد كوفي كان كي كادو وا شير كونا محمد فنانيه ويجيني نبي الله موسى عليه محمد كان نني شير يجو كاسر أمانة ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة كتاب موسى غفي وكونا وينيبلاي وهندو أولئك يؤمنون به قوة أتكلمان وشير نو أولي من محمد الله ومن يكفر به نما من مرتب مركم من الأحزاب أو جبر فالنار موعده أكاد هو تسمع ويوسك رايده ولي لا تامي موسى عليه السلام يتلو شاهد منه هو الشير باكو فكنا شيرين ناي لا شير مينو كبرى تافا سورة البروج لا يبقى وشاهدين ومشهودين يبقى فناي تونغا فما واتي توي نغالي ناس رامسكا دولا ها واتي بانيرو نو ولا بن نيورلا كداكا شير مي مون كو فكنا شير كو ارتي nga bina ika ko semendia ka barga ka foka no be boala ama cheno konta beta o shere mi ngofara o ye imam mahdi alayhi salam o kama ala kara fana ya ko bo kalon tle bina nyebna chay abini kwada jena chay to ko islamia juguyala ko cinjo kijo abitatu wila abitai nengumo kadallu ki deshi فرجلان فرافنا امام هدي جوراودي شاهد منه وكبنا ننا ابولا دونك جماعه اسلام احمد عليك جماعه تسيغلي ماشي مولي جي فادو فلو كوي كي ايتاي مورا شيطان ولا ما يجينا جوبه يا دنا كاينا كانا دينا دي كتا نا احمد مي غونغرو ني دالوي تيفيو اوكي ميتو اوت لو بننا افنا قال به anda tay jiro folo daga fefe mulla o yorodona olu shiadona ngawta nyere nyama do ala ama salman rushdi amo ko me atle khumene ko ka ay milliard blami ngama ko wafa afana muhammad doyel ni fewne taka o katabule européen ko wala ni bado ngahmadi ko la kana foka e na worda blan vali abna kina fo selama to se femor la fali ko ay na kasgi amade bo de gen kono o oluminu la ko no tayro donedo abnu moro mado tayro mado shiyama do ko bina si ko muhammad duna tabarata ay alla be na la sona ma fanata do bina on muhammad rata ka shere mimbe aka fchere ngaji magul be no e wayatluhu shahidun minhu shere ba ko fe kana awa shere zira ka bandre o shere min gona nye amina wala la to do ka sini insha Allah taala alhamdulillah summa alhamdulillah watina me aju lame ba ka de ko ni yu wa ya isra insha Allah taala wala sore kana ba damne religion pour la
Sigi anya fo chomi no bisa samake amadi folo folo dodo shaka samake alef me beawla damele ala ka hinana ale fatura no Suleiman damele baden goroke alef ni secrétaire au financier niye mawye mako mamun do ko sebe kamene bureau to anu ta folo ga niye bureau folo folo mawye on no bisa samake akal batidi ale ga sobe bangonna america du ñof do wati dola fanga fulu baye banaba ko ke ja ala ka hinela basi bara ala ka hinela masal tungara ala ka hinela masal tungara kul gorobi gujubi ahmadiya to wala e dia sababu ala ki dawro suma chamba Traoré dijeni jadi kala ba ale ameda président Chomar Kofe Chomar Kanté ale tatfo ala ka kabru noro tumana mina we Chomar go ngam misri bala ko munakra ahmadiya atara misri min jo akaso o ko bito fanaci o ko do fodobe o do chamba Traoré duguti de no ako manga ambe duguti de mi aga ngwa wa ka misir la obena chemo ana me minjo aka so kabino woro chewo chebulo bi de ngali woro e bi ga shufalo ngon do do anaka marfa ijo odo ka kuna chebete ga joy i Traoré ke ko de foko yi anga foli bi ka damno do fobi ama chorba jamba dimison be burgol mina ayra bo de la kasoro shibe fo sambila bi ame do ke ananyo na chama alle jumatu président jijeni no boray aminu mi cejjallo kolonje ale ye jumatu président afana kama korobaya nandara abe tourner ko ambe koy numu cejjalo numu cedo nga jalo masha Allah ani jadi ngamin bo ande nyene fane ko ale de ahmadiya jatigi amadou fane kolonje o ko do kanga fo anna le de nga sobuli ka kolonje ba wajulu folo ke adoka ya ala ka hinana ufla be numuye uye murufa ka dama krenga ya ka do ta kono ambe ka murusi mangala ambe na ngane ga sawdu Allahu akbar do ndemena oda so ma ko badu on we dimisawni ngabi nya do tiko nga so bulbule on ga do kerawo fane ka fulbe ko le ahmadiya wa akana nyene fane ko de na basu bismillah bismillah bali waalaikum salam temena ga andlo balaw jazakumullah amisaka kolonje amadou fane ala de anjatigi isa fane ka jofolo isa fane ana le kundo ne ko so bolina anga fuli baye ben dewo ndewa isa
foli bi inshallah ha bismillah ka jingal ge say do ba téléphone assalamu alaykum mage fo gap magala Daga bosra fatia mana kala amina mo defo ana ka ko te prana kono fe ko bul to mo ba ko ko se ko ni bul to ba ko ni ma na ko ba ko kana on fe kana mo ka ba ta ma fu ko ni alhamdulillah chedo dakuriya amin ko ye bul to ama fo atilama amun on amin takliñe ko nama jigi misra mama te misra ngay ajina maga maga ko boli bela amunte jango ko kata del mo ko dala ma fude forani yaro dakuriya do be ba so je be jele do ala o ibadu la ka fo ambe la sunu kelenye ala kelenye ambe da ne kan mu voza tuwa binu vo bamananga binu vo laraw binu vo chinois ba fo jafana ba fo ede ba ko do taramina dolawa o dakuriyo be ba soro kan nani kanuru be ta nyon zoro dakura kele nanga shita fo ko nyamina shife fo almami assalamu alaikum wa alaikum assalam bismillah ma tarasula alhamdulillah alhamdulillah ya ma sha Allah ما شاء الله ورسا مية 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 ena folo choroba anim zoro bele jele jazakumullah kam fuka bele jele bo angume ka kuma mi gona fondi oye ka fo je shia chama mtanyo angume dakurunya kele dola ngai ba soro shima soro shwe ka daga musami ya dawo musakele ni misal yala anga bomananga ina ya ka eka mishi eka bigi eka furu o dakuriya ka kelen ne bora ende jamana na nye sahagam ge nyuga kaingala na fo mo urdu o fana be o kainai kasro andi nyodoro fala andi nyodoro bala majara mala ulu tawndo adama de nyere endu bani nga katan ne kure kelen zore amma foti kono ba foti ha op manaw o do kore ko op manako on dara kala ulu figana obi ru tara kala on vewa o mama ka fembo dakuriya amin
ibatro dien shia be wa den dina be alminu da dinna dakure amin nan be ba fo oni misrango ka jo amun ko do kalodo olu minum do te misra to yara do jango ala kira sallallahu alaihi wasallam min wala maga jobe amun to lula ko man ye jate fude tale ko do silamaya kono ka muhammad lago shirani wala maka silamaya lago shirani je haklaji meni ha kan yeru tati ko la kabla ni ata kam mi se ga dakurnya amin kanana atoydi afilu madina mudarna amri ay amina fo abi amina fo uya amina fo bi amina fo ko fotu rega kana ni arab ga klende itna kamara shisro mi ma fotando aywa amana yu aminu taminan amanu ko jodo toy o ye miriya fuye o shitana miriya ko do ala kirala ko do qur'an akati lama ka dabla wa shiabe ba fo o mi majira ka fo ambe bora adamana o yode o kamongo iba soro kando be ita soro shia dama do be abu be kala ngo shima kala shife don dakuriya amina yode misirga ka amunu te cho kele nyere do nyi muwe ni kesratu te kele nyere nyi miraji gutale ala ka ngi miraji gutugumo jep men ngale mina ka mam famu ko sabe wa alaikum salam wa rahmatullah sako masya Allah jazakumullah sako mufassir anga ni yorena ami fulibla karaben toyri rufana fana mo inshallah ani tafsir kalabe sako jazakumullah ami saka inshallah taala kala nyaba jamaatu ango anye 96 oredu anye ne so boli kale turnaw dege acama ngor labi ko sobe na so boli ko mo baray ngaw do ma korba kundo yaji amale fo do ani farja kam ñoo be no basiti ale motam motola kablanye amita dugumina ale be singa otam motola kato blay beni tado ko le nyama baraw demena natane o kuma amunu me ahmadiya kono bi akana amadou fine amadou kone amadou fane lo nga mata de aya njatigi alli jona nga dumini ya do abalma kembe ndew o sababula o kuma amadou fane ini dew anga do baye alama ahmada nyashi yoro shimo ma shimo ko garam malangolo ni amadou fane ka foleni président itlo bala amadou fane ka joro de ni ado ya soro on de do ite ahmadiya kalamo wa chenye ndege aya flani ni nyede ay mu yenye chamo amaye surasu kro bu yanedo nu nye surasu kro de ayu bunya no bora amitami segu so murwo so flake ay jadi ke saballa amunyuna wala fana de président ngabido tomi président bi sura kono de ngay bara mi nga ko defoni amasigi shufa amasigi kle wa masra nam tayro ro alba ka moto inda ka blanye kata ko nyina woflo adedi gi musotigi am shiro ma bi shi ka soro seguye don baw be jorobe bagi musoso be basa kabako so ika kan foli se wa ahmadiyaw
sota ka ma doya tay ama doya re ngaw tene bali ka fo haya flani bu yenye ala minge minye o karo ire namura mitami mbeso kasmu kulubali anaka dimise anaka bitigitiya awulla ki jo akan nafulo akadu ayabla ahmadiya kabarala ado non kulubali shere o chamay kulubali ngawe president boyadi kasum mado afana may kungulo chaba koro president ka fefe ngado ayake anaka dimise ya obi nyoro ka jasisa mfamara yimanda don la halambe kasumu kakano boyade ala minge minye oyoye ma koro ayu bunya ala ma fili amala ala tifili yoro juma mi daw ka bla adama tangara ay amade fama bo ko yakatro ata bla ka fondaran dangira fen zirana ayde akarmugo be afaji nyom be don bo be ngadama mi dogone ahmade ayala la katabu yada bekoro na yundara bita karamgo ni befe afatere go fe aywa awde karamgo yi wane fe minda ngatama yorola o yini akramo ka flani umar kulbali ni ngal ba fe amma kari dowali ya kan buyade ngatorote mashibate no madaka ahmadi no fe bebo kalamo e adama karato adama e onge ala ka karay da waka na ahmadi ni kara ahmadi kara ni adama karatote ci shi kundi gandi ahmadi bla bebe bla ko juga do nyona o ndale minge minye o yode ala minga yere ye la jarabilla amu fo ayo anya fo kabaro ne de president ngan de chamando apmi aka yoro don baw ni jalsa sira abu do mobli kono kana ay tal la met lefla kile saba nyaka wati min je o asakito wa fla klefle wa klefle ay kile nyet la saba min jaku kana la men ganya dabo de net saka min wala ako me jalsa duna arma dep min ga aéroport kono warla ay rek ka warñi nela mama blala akadina kano ko ma min deke ay rabbi suraka mobili tasa ay rek mobili ana musuna de mina annato de la 2019 odeta mobili kalena nay aka ko yamso ana bade ngoroke ko be kene kene ni bo muso folo ko sebe ko karkari halbi sorombe ka kola ningera ana matanga de la ahmadiya konna andara shuf la danyo ngara ka furula o kera chende la amanya ne ko andi ne ko o kele adama yala ajito erawa asgira ko kella o do de faraga blaga no tan ngala man ngara de ahmadiya no tan ngala man ngara o ye bilebe minga do ye nga o de ka boni o ye kabini mobili ta fe nandara adama aka moto arabi la moto ka abdul habu o moto buli moto ta chene ku cheka free adana mobili soro nandara arabi tanve anaka mobili ami do yoro rabi do e ngego tangal la ka do to ay kono bana ndo wadi furu dumi ge yado o fata furu dumi do fatane do atega meduni ko atega jamando ni way sa yoro do ma ko mi takana ne ma fo gi fasani do taro dum ndige nit le fana mena doni tangara do kulubale to ne kulubale to mena go anga suru nyona doni an ne ka korale anga suru nyona ukma ma fa fam fo ka baraka ni kan nafule jamaatu no fe ani ka watidi mashita malira kono president ki yoke ko ma adama tangara beni joro do ka kana farkol na ni ne me ka kuma ne de ahmada juyo mali kono ala barkala itna fo ki ba do ka tama itna president ko fo de mino ay ma be kala mo beni joro do nye amadou fana ko fo sisan ne ga so bole o yo kew o na adama tangara tategele ni ngani ni ngana fulanga ke nyon ve flanyana tuo kono dugu kono amada president shite mali kono bi ki yake ko adama tangara ke ko de fo ko yi ko do kanga fo wati dowla adon to wara foli biye
ahmada be ka foli bi kunu ani bi amma nyina ala fe ala ka shini kenadi ngai kan ni barka ani ni jesri ni mesor la nyasra la jila I fay sina tama mi kata hejila la nyasra ko ni tangara o tangara kani ala fana yo koyi o fanna ka jadi wuli a wuli cogola ka soro kiseta jabalai fa barka o bido dela kena abu huma solihan kuma be mo fo blangawe ngwana matuma rakani ni jijani ani ni farfoni dina kola gol la nyasra barka do wonta nabi nyondo domi asro sufi minu mi utaga mo ngolla pati ngoni before sufi gay arama tangara ko de ngayo befli ka jamaatu ka sirata kego de fogoy tangara ami bitada ko ñow joya kado kan ha bismillah Qur'anu sula tanai aya bi kono na minni akara flakala ni ala subhanahu wa ta'ala a wala la kafo nay ne ala jabbe bi ke islamay muhammadu o tan ala kala ina o kuma ba ka bedo islamay ala jabbe la wa ni shiti ne man na ala ka jete o kuma be ke islamay o tan ala kala ina o kuma jabbe tala o wala mi ngara ni afara flakala bina fo doya ablak na kado kala gindo nga bina fa fiya kabu ya kero mi ka fiya kabu nga matame ko fe na iba ke kanya mi so ga tame gido ye enregistrement ke romi amaga kabo gudu na fien bi se ka ni taraso kanye am sura abdou la konte ni fien kabo gudu jazakumullah assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh alaka jamana suma alaka bengi mana ko kan dugu kana ma dugu sengoro dugu
kono jugo ya rabbi ala ka do mali ni bele jelenje sabu so no bina ben kelenya ya rabbi ala ko ke araka ala ya kama sugol bami na ni tebe ka turu ka Muhammad ladege misru kono an bedaw ka an so kono an dul kono selu be ka ke ka Muhammad ladege ala ko be ka mali kono chen muson dibi safe hanni aw may ika mo hono mi me ka ladege ala o kay wo kade akay ka Muhammad baraka kama ika mali bo akade ngen kono. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah ni ay tafsir fina ka ande tafsir na me ba ka ni ko mali ko mali ko ko ana na ni ida ka ma ga shan ka ba so dai ko ga le la sa ko ke 76 30 27 76 30 27 on a 66 76 66 76 ولكن أنا كم قبل نظر إن شاء الله أنا لما بعد بلدنا هو أصلا سيبي أنا زهايا قافي بلدنا نيجي أنا ما يقدر نسمع لي أنا قافي باي أمارا سيبي أنا قافي بي إن شاء الله تعالى فهذا زي كويس سيسمع بلدنا هو وأكثر كبير إسرائيل أنا هو وأكثر سنغري هو أنا بلدنا هو سنغري قافي بلدنا واتنا إن شاء الله يقدر بلدنا في سلسلة قريبة أنا قريبة إن شاء الله أنا كفامي بلدنا الشخص اللي هو فنا ليس زي ما ليس هو بلدنا أنا يقدر بني ألمني بلدنا هو فاطمة تاو فنا أنا قريبة وفنا كمقصود إن شاء الله تعالى نعمل بلدنا من كونن مسافة كونن أنا قريبة بلدنا ني أنا لما بقول ني يسيب تنسان Kita kami anjuri insyaallah taala alat teknologi mau mengafu juga ini ini mau mengafu anak kami bisa boleh ke 66 54 96 66 54 96 77 86 78 53 77 86 78 53 لا يقول لك ان هذا سبيل النصر ان شاء الله بيتعمل أما لا باب لكن 21h30 عملنا التواصل 3h30 إن شاء الله تعالى نحن نوصل إليه هذا من تو نقرأ إكيب البلد إليه اختيار أو أمر البلد إليه وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.